Kati kalanso Amadou Aya Sanogo wote kɛ bureau wɔɔrɔnan de kɔnɔ. Furancɛla fanga jamana kuntigi son excellence colonel Assimi Goïta y'a ka kala ta sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati. A tun bilalen do sira a ko hokumu kɔnɔ. Kiriko minisiri, Eji ɲɛmɔgɔba, Kati commandant de zone ani Kati commune maire fɛ. Jamana kuntigi son excellence colonel Assimi Goïta a wotelen kɔfɛ, a y'a jira ko ale dalen b'a la ko ni kalata in bɛ kɛ sababu ye ka Mali kura ni yiriwa sira dayɛlɛ. Mali min n'a bɛ kɛ malidenw sago ye. Kambe barka da ala fol ala mi bi do irana ani katla ka malion fo ulum ka chesir nuga muyu nuga wili ka jo do atu nai bisro o temene ko kanga arme fo ulum wili ka jula shu ani kle mo bato amsaka anga baraka to mena ni ay ibeta klafli la o ay bi akli sikibe ulum go barala ka kambi angulu fo tante fo limona o temene ko ndalimbala ni kalafili no jamana sera suma kura o temogula ndalimbala ni kofe emina ke sababu mumna ni basike mali jamana kono mumna ni le man ko chama mali jamana marato ko la mumbe to mali jamana dongal layni chama be sabati mba to basike mina mali jamana kono malonka layni o ka soro ulube sabati me mumini mali fe ni kalafili mi demokrasi do ni mana temene a jabi mana ke fen fe ma ni malen be fe be kete kete nyongama ambe ga jeka to jamana ko ka jamana klene bambulu ni jamana te fen futi do be fulu la malen bela alaka bi clip mu tanyima dambila jelema alaka longo nyima dambila jelema.